Balima Al-Nakma, très urgent. Balima bien jeudi 16 octobre 2025. Anga premier ministre corona toko docteur Zoumana Sako ko alayaka kalfa benala kunu le 15 octobre 2025. Ayre Terikel Thomas Sangara noé Burkina président Koroye alaka hinala ou sara dati kelina le 15 octobre. Malien ala Zoumana Sako ka kalfa minala. Zoumana qui est mon de Malais mena révélation de que Zoumana Sako Kambi. Zoumana Sako de général Moussa Traoré président la ka fo Moussa Mako non. Ka sorasi dictateur to fangala ka soso. Zoumana Sako de Moussa Traoré soso. Sanu de kumbe chouin Mali kono. Ka do Bruxelles Airlines nous kuma ko Air Sabena o ka sura en 1987 o ka sura o chama mawolo de. En 1987, Zoumana Sako était ministre des Finances du Mali. Quand Moussa Traoré était président, général Moussa. Malien, Zoumana Sako avion contrôle de la Djoka, saisi. Sanunkola. Douani Nyamogami Koumbe aéroport là. Aére, mena Zoumana Re Koumakan Kala. Billahi, Douani Nyamogami Koumbe aéroport là. A Djat Kego Djougou. Fa crise piqué. Malien, alaka Zoumana Daronya, ayan kokite la konoraye. Malien, tchao kume Mali kono. Ama nyini, Mali autorité trancho moko fait. Auka Zoumana Sako, aka honneur bakayi. Zoumana Sako qui est face de Numandi. Malien, Zoumana Sako kera premier des États-Unis kono, ayaka doctorat sur Amérique kono. Ani Alassane Ouattara nbeye dugu kele université de ke. Diplôme kele me Alassane Ouattara bolo PhD en économie au kele nembe docteur Zoumana Sako fana bolo. En économie Malien Zoumana Sako qui est Tchabakoroy. Maintenant Zoumana Sako et puis à kera premier de Zoumana Sako kera premier de avec la mention H. Ah, au te dit bema États-Unis de. Ne Malien folo mi ka soro États-Unis. Oye Cheikh Modibo Jarani Zoumana Sako di. Cheikh Modibo Jarata allez faire des mathématiques ni physique chimie ni. Donc c'est ça. Malien mon fait Zoumana Sako do a photo flene, Zoumana Sako a photo flene. Zoumana Sako kaka bara yere tchine. Ane Moussa Traoré ma ben fieu. O soro la sanu de kumbe chouin. Kala boire por la. Zoumana Sako yi senda odika. Akabara tien sababu fleni. Malien, Shogeli la mga sanungola do ma Shogeli fanatara. Malien clan mafia do debe Mali kono ni magara la sanu chouin clan debe Modibo Keita gana ka bo fangala. Sorasi do debe Mali sanu chouin ka bo. Debe Moussa Tlefo bio debe kake. Sorasu debe ka Mali sanu géré depuis Mali ga indépendance sorala ka Modibo Keita genga boy. Depuis Moussa Traoré ni fangata. Kanabla ATT la kanabla Ibeka ni fait on a Sorasu debe ka Mali sanu chouin kalabo oye tien di. A mafia, mon frère mi a dénoncé. Oye Zoumana Sako de en 1987. De janvier 1987 à août 1987. Quand on chegin konana 11 kilos, sanu kilotonnes tant anikele anikla ori labora. E male o milliard chamayende. Anga janga Zoumana Sako ere kuma kaname. Abena kuma fo. Awa Zoumana Sako terike de ke Thomas Sangarai. Amena tla ko fana histoire fana nyafo nyena. Zoumana Sako ani Thomas Sangara uka teria sorla choko jumanela. Amena tla kan dado la. Zoumana Sako sara le 15 janvier. Thomas Sangara fana sara le 15 janvier. Malien anga ke mongoni fin fa anga ke façon de nyuma fait. Zoumana Sako Mali sanu kumbe chouin choko mina. Ni Zoumana Sako ya keleke nani Moussa Traoré ma biala nu ya genga na aere démissionné la. Anga janga Zoumana Sako ere kuma kaname. Aïe namede. Entre janvier 85, dans le de la ligne Sabena Bamako Bruxelles, et c'est 15 août 87, c'est plus de 11 tonnes et demi d'or. Nous que des exploités pour le 2 ans. À deux les sous fait 105 kg d'or pour le forêt, pour le 2 ans. Aïe, ça veut dire. Le détail la donne, ça nous a mis sur vous. Il va donner la CO. Il y a le téléphone là.
Il faut qu'il rentre immédiatement qu'il me trouve à Pamoka pour 8h du matin. On teste à 5h du matin. Bon, 8h du matin, mon bureau. Bon, là, il y a des solutions. Et j'ai dit à Tchabouleka, le représentant savait dans l'une de Wolf. Alors, on va quand le contrôle de Gagam pour Bruxelles, ou on n'est pas gagné, qu'on a solution dans son lac. Non, il n'y a pas de solution. Et même Mali Charel, Mali Charel, il faut de façon, la sanction c'est quoi? 6 fois la valeur de la marchandise. C'est-à-dire que la marchandise est exploitée frauduleusement. La valeur est 1 milliard. À mon avis, il y a 6 milliards. Autrement, le moyen de transport, il faut que vous le faites. À quel point vous avez photo, à quel point vous pouvez confisquer. C'est pas ça. Le pilote, mamie, avion boulé de mon unité. Il faut que vous le il y a un avion valeur de Dieu. Il dit quoi, la marque 30 milliards. Moi, à l'hôtel, ça a un avion valeur. Tu vois? Donc, il faut prendre une disposition pour la compagnie. Et tout ça. Nous, en avant, le type était le chef parrainel du bureau de douane de l'aéroport. Le chef du bureau, c'était un Malien qui était personnel. C'était ça, au moins, ça, de la France. Le intérimaire à Bladjan. Parce que moi, il doit qu'il y ait d'accord. Mais, aucun quoi qu'à exporter. Pourquoi à Mambaté? Il me dit que 10 heures, moi, sous 10 heures, quand douane chef de Sierra Leone, il me rapporte là-bas. Ah, au salon de Sénégal, affaire embarcationnaire. Bon, parce que pour douane au bien, comme les alerte de douane. Tu vois? Dès qu'il y avait tout, en bridging, voilà. Chemise diamant, non? Chaussures de tennis. Quoi de matin? Tu vois? Non, d'accord, je vais noter. Bon, il y a beaucoup de cigares. Donc, après, il y a un blé de l'air. Il y a là. Avant, on va le faire carrément. Non, monsieur Diana, c'est vous qui êtes le chef par écrit du bureau de notre recours. Il dit, bon, hier soir, la caisse l'a fait, dans le report. Ah, comme d'habitude, pour les. Bon, ma chaleur, moi, je mets là, à mon cas, sans contrôler. Vous fermez le boulot, à tout contrôler. Ah non, d'habitude, à tout contrôler. Quoi? Vous êtes mon représentant à l'aéroport? 1 million de copains, moi, à tout contrôler. Voilà. Donc, ça, c'est très grave. Voilà. Parce que le truc. Fabien Bouillon, à quoi prendre un peu de là-bas? Non, bon, pour 22 heures, qu'est-ce que tu as fait à 22 heures? Qu'est-ce que vous avez fait pour dire à 22 heures? Ah, peut-être tellement occupé, là, je peux la bouger à droite, il ne se souvient pas. Quand il ne se souvient pas, il dit qu'il est 22 heures, il faut 22 heures. Il est bon? Il dit à 22 heures, qu'est-ce que vous avez dit à M. Wolf? Mais nous, on fait, hein? Comme est-ce qu'il est pour les gars? Il va à quel combien il a eu encore? À Yula, à Yula, à Boulé, à Burundo, à Boulé, à l'État. Voilà. Douane Yamro. À Pétra, Agnès, ça va être la climatique que tu vois. Ne douane Yamro de Kouleto et tantôt. Douane Yamro. Ngo c'est-à-dire malien te barakela fait. Zoumana sago de flekoumine sanu chouen à report là. Douane Yamro baga bureau ko ka tra ale que ministre des finances da era de déplacera ka avion non seulement avion na jo avion mata. Aya genga jo douane Yamro la dro ya bulo fa da kun ka kule kale ta tiena. Atoko Alassane Diara. Et Zoumana sago une vidéo ka amena de. Ne de la ka une vidéo décortiquée amena abeninga santambo. Ne ni vidéo décortiquée amena malien chama kalama. Douane Nyamoro de couler le flec à crise à piqué ou ya tagada à gré climatiseur la ka jido funfa kunguluka Zoumana sako de ni barake ka avion na jo ma to la banque a vidéo ka jandoni ko mba to expliquer wi Zoumana sako de ni barake malete bara aya kedro Moussa Traoré est pression kaka a démissionné na ça a tagale à report là tubabu nana fɔlɔ k'u b'a négocier k'u b'a kɛ k'u bɛ wari d'a ma a ko k'a ye k'ale tɛ wari minɛ na maliyɛnw mɔgɔ n'i ko k'i bɛ Mali latile ni mi kɔlɔsi i bɛ problème sɔrɔ
C'est-à-dire que Moussa Traoré kɛrɛfɛ mɔgɔw de kun bɛ sanu suɲɛ ka bɔ n'a ye. E ma Choguel ko don min na ko sanu bɛ ka suɲɛ ne ko n ko Choguel tɛ mɛn premier ministre bilen n ko c'est fini. Mali sanu de bɛ suɲɛna. Ni Mali sanu dɔrɔn bɛ se ka Maliyɛnw kɛ fɛn ye. Awa nin ko in ma daminɛ bi dɛ. Mali sanu suɲɛbaga sɔrɔsi vagabond dɔw de bɛ ka kɛ depuis Moussa Tile fo bi. Des générations zone den dɔw de bɛ Mali kɔnɔ sɔrɔsi zone den dɔw de bɛ sɔrɔsi bɛɛ tɛ dɛ. Sɔrɔsi zone den dɔw de bɛ Mali kɔnɔ. Depuis Modibo Keita minɛna vagabond den dɔw de bɛ ka baara in kɛ fo bi. A réseau bɛ yen. E ma généraux milliardaires caman ka ca Mali kɔnɔ o caman bɛ nin réseau in de kɔnɔ. Zoumana Sako ala ka hinɛ la a ye nin kɛlɛ de kɛ. A ka baara tiɲɛ cogo filɛ. ATT kɛlen ka coup d'état kɛ a kɛra premier ministre ye. Transition bannen depuis Zoumana Sako transition ale de kɛra Mali premier ministre ye. Transition 91 à 92. Ale de démocratie élection fɔlɔ ni ale ni ATT. ATT kɛlen ka coup d'état kɛ Zoumana Sako de kɛra Mali premier ministre ye. Maliyɛnw wallahi Mali sara y'a bɛɛ bila arayi kan. Ka Moussa Traoré to yen. Moussa Traoré kɛlen k'a ta k'a nana kalo 6 kɔnɔna na Zoumana Sako commencera ka Mali saraw bila normal la. Tellement a ye yɔrɔ serré Moussa kɛrɛfɛ mɔgɔ bɛɛ y'a kɛlɛ. A pression cayara Zoumana Sako y'a ka démission di ka yɔrɔ bila. A ye avion min na jɔ sanuko problème na. Premier ministre ye ordre di ko avion ka taa. A ko n'o de don k'ale bɛ démissionner. Maliyɛnw Zoumana Sako kun ye cɛ ye dɛ. An bɛ bɔ n kan bɛ hommage de rendre a ye bi. Ka yira diɲɛ bɛɛ la. Den ɲuman bɛ Mali kɔnɔ. Mais Mali ta den ɲuman fɛ. Ne ni cɛkɔrɔba dɔw kumana n ko mun na depuis Zoumana Sako filɛ dɛ. Hali Assimi kɛlen ka coup d'état kɛ ne ko n k'a ka baara kɛ ni Zoumana Sako ye awɔ. A ko k'a y'a mɛn a b'a kɛ. Bon Zoumana Sako fana tɛ baara kɛ ni bɛɛ ye. Depuis Zoumana Sako bɔra premier ministre la 1992 la fo bi. Ne m'a ye k'a ni mɔgɔ ye baara kɛ. A bɛ se ka a kɛra ne m'a ye. Bɛɛ bɛ siran ɲɛ. Ni président min nana o bɛ siran ka baara kɛ ni Zoumana Sako ye. O b'a fɔ k'ale bɛ siran ɲɛ. Ni nana ni Zoumana Sako ni suɲɛni bɛ ka kɛ dɔrɔn a b'a fɔ. A tɛ mɔgɔ bɛ suɲɛni kɛ n'a y'i ye a b'i dénoncer. Américain jogo de b'a la. A ye baara kɛ Banque mondiale la. Eh non, tu sais, ni ye marakaden halala di a bɛɛ n'a la cɛ. A ye marakaw kunna wolo dɛ Zoumana Sako. Filɛ dɛ Maliyɛnw. Bon n'a ko mɔgɔ ɲuman bale ɲɔgɔn bon Zoumana Sako y'a ka baara perdu parce que a ye da magara sanuko la. Cɛ ni da maga sanu suɲɛ ko kuma la. Ni mi kɔlɔsi i kunna jalen ba o yi gɛnɛ ka bɔ i ka place la dɛ. Sinon o b'i don kaso la. I ma Choguel ye kaso la. Cɛ ni da maga ka e b'a ka Choguel to premier ministre Choguel ko sanu bɛ ka suɲɛ dɔrɔn ne ko non ko c'est fini ko sɔrɔsiw b'a bila. Maliyɛnw ne bɛ ka k'an ka dugu la. Depuis Modibo Keita gɛrɛ ka bɔ 1968 fo bi o de bɛ kɛla. An bɛ hommage rendre a ye. A b'a dɔn Zoumana Sako ni Thomas Sankara ka teriya daminɛna mun na. Yani ni action ninnu ka kɛ. Zoumana Sako tun bɛ ka baara kɛ. U tun bɛ Zoumana Sako wele de ko ministre des finances révolutionnaire. Fo Thomas Sankara y'a yɛrɛ ɲini k'a yɔrɔ ye. Thomas Sankara ni Moussa Traoré ka ko kun tɛ ten kosɛbɛ. Moussa Traoré ye Zoumana Sako ɲininka. Ko mun de bɛ e ni Thomas Sankara cɛ? K'a fɔra ɲɛna ko e ni Thomas Sankara bɛ ɲɔgɔn ye. Zoumana Sako ko Moussa Traoré ma. Ko minnu taara f'i ɲɛna ko ni Thomas Sankara bɛ ɲɔgɔn ye. Ko olu y'a dɔn cogo jumɛn ko ni Thomas Sankara bɛ ɲɔgɔn ye. Ko n'olu yɛrɛ fana ma taa a ɲɛɲini. A y'o de kɛ ka Moussa jaabi o banna. Mɔgɔ min ko Moussa ma ko non. O de Zoumana Sako ye. A tɛ nata. A ka sira tɛ mɔgɔ ka nata la. Sanogo kɛlen ka coup d'état kɛ o y'a wele a ma taa dɛ. Ko k'ale tɛ baara kɛ ni. N'a y'i ye k'i tɛ mɔgɔ kilela a tɛ gɛrɛ i la quoi. C'est un homme intègre. A sara il n'est pas millionnaire. Wari ta kun foyi ta kun mais a sara n'a ka hɔrɔnya ye. A bɛ fɔ nin ma ko hɔrɔnya. Jamana dɔrɔmɛ kelen t'a kɔnɔ. Donc an b'a fɔ ko Ala ka hinɛ a la. An kun bɛ fɛ ka nin éloge de kɛ ka kɛ Zoumana Sako ye. Maliyɛnw ka dɔn jamana kɔnɔ den ɲuman ka ɲini Mali autorité mɔgɔw fɛ u ka Zoumana Sako ka honorer, c'est très important. Mɔgɔ min don a ye baara kɛ Mali kɔnɔ dɛ. A ye baara kɛ. Tɔngɔ de kun don Maliyɛn minnu bɛ France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci nɔgɔya la bɛ Senweb application télécharger. N'a ye Senweb application télécharger a bɛ ne ka corps promo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye. Ko fa b'a ka banque information bɛ don.
aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Kɔrɔbari Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ mun ka karate kan n'a wari ci u ma b'a sɔrɔ orange na sur place wari cogo fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari cogo filanan sabanan bada 1,99 €, c'est 2 € 200 dɔrɔn o de kun don a ka bɛn caw